kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila Maraka Fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka Fama ka journal Bambara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka Fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye tarata ye novembre kalo tile 27 san 2018 kunnafoni labɛn bɛ fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila Maraka Fama fɛ Ibrahim Lam misirakaw ka kamalen k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Conseil national du patronat du Mali a ɲɔgɔnna jɛrɛ bisimila jumadonya tɛmɛlen a tun bɛ kunnafoni di ko fɔ ka ɲɛsin dɔnnibaru ɲininaw ma n'u ko ma mécanisme de tarification automatique des produits pétroliers au Mali n'o ye ka sɔngɔ damakɛɲali ɲɛfɔ tajiko la Mali bondakun kan a ko tun labɛn bɛ ONAP maaw fɛ. Jɛrɛjɛkulu minnu faran bɛ ɲɔgɔn kan ko club de soutien ka Ibrahim Boubacar Keita k'a dɛmɛ a ka masaya sɔrɔko filanan in na. U ye wuli ka jɔ kɛ ka laseli kɛ ka ɲɛsin dɔnnibaru ɲininaw ma u ye taama min kɛ jamana kɔnɔna na k'u ka hakilinaw k'olu dankɛnɛmaya u ye ɲɛfɔli kɛ olu la. Kulu min bɛ n'u k'a ma ko association des étudiants et diplômés du département des sciences du langage faculté des lettres langues et sciences du langage o kɔnɔna na sibiridonya tɛmɛlen u ye laseli kɛ Kabala sanaso la université la laɲini tun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka kanw olu doni b'a la ɲinini hukumu kɔnɔna na kumakan min n'u y'o sɛbɛntiya o de ye maa minnu ye kan kalan Mali kɔnɔ yan olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye kanko sanayɛlɛ hukumu kɔnɔna na. Malitel ale y'a ka 4G ale y'o welewele da a kɛra dunanjigiso hôtel de la Amitié la a kɛra ministre de la communication ale ɲɛkɔrɔ. Dɔnnibaru la kumabɔ olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na aw ni cɛ Maraka Fama ka journal Bambara lamɛnli la. An bɔra ko de fɔ sisan dani na Conseil national du patronat du Mali jumadonya tɛmɛlen novembre kalo tile 23 kɛnɛ sigira a kɔnɔna na kɛnɛ min ɲɛfɔli kun don ka ɲɛsin dɔnnibaru ɲininaw ma u k'a ma mécanisme de tarification automatique des produits pétroliers au Mali n'o de ye taji sɔngɔ bɛrɛbɛnni ka o ɲɛfɔ maaw ye Mali kɔnɔ a ko labɛnna office national des produits pétroliers maaw fɛ bakuruba fɔla ONAP ma ɲɛyɛlɛkɛw ka fɔla u ko san tɛmɛlenw na gouvernement ye wuli ka jɔ kɛ yaasa ni sɔngɔyɛlɛn kɛra tajiko la mun bɛ fara kɔrɔlen kan fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min na gouvernement a k'i don o kɔrɔ yaasa jamanadenw taji sanbaw olu kana bɔ o kɔlɔlɔ o kalama o wulikajɔ min n'o kɛra o de nana laban ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ min b'a to dɔ fara taji ka diɲɛ dɔgɔfeebaw kɔnɔna na o k'a sɔrɔ gouvernement y'i jɔ farankan kɔrɔ yaasa o gɛlɛya kana se taji sanbaw ma u k'o de ma ko mécanisme de tarification automatique des produits pétroliers au Mali a ɲɛmaaba Modibo Dial a bɛna ɲɛfɔli k'an ye. Taji bɛɛ b'a dɔn ka fɔ a sanyɔrɔ la a ka gɛlɛn bon n'an y'a sɔrɔ gɛlɛya la o gɛlɛya kelen gouvernement tɛ o gɛlɛya lase consommateurs ma o kɔrɔ ye mun ye parce que n'a sanna gɛlɛya la normalement a ka kan ka fɛɛrɛ gɛlɛya la yan mais gouvernement b'o gɛlɛya in ni a bɛ a lajɛ a bɛ dɔ bɔ a la a bɛ dɔɔni de ta ka fara a sɔngɔ kan a tɔ a yɛrɛ de b'o ta a bɛ kɛ subvention ye o tɛ fɛn wɛrɛ kama ye c'est pour que dɔrɔn consommateurs an fɛn o fɛn bɛ taji kɛ an ka bolifɛnw na pour que an ka taji a ka nɔgɔya an bolo bon kalo bɛɛ n'a a san sɔngɔ de don parce que pétrole don o don prix de b'a la mais yan an bɛ kalo de kɔnɔ ka u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kalo prix sɔrɔ n'an ye kalo prix sɔrɔ n'i ye i bɔra kalo kelen na ka to kalo filanan na a si prix tɛ kɛ kelen ye donc a bɛ dépend i n'a fɔ par exemple sisan ni dɔrɔmɛ 4 farala kan a bɛ se ka kɛ état bɛ se ka dɔrɔmɛ n'o ye 5 francs ye dɔrɔmɛ a b'o fara taji sɔngɔ kan dɔrɔmɛ 3 ye o tambo n'o ye dɔrɔmɛ 3 ye o dɔrɔmɛ 3 ye a b'o bɔ a ka droit de la a t'o fara kan parce que n'a y'o fara kan wala f'a ka dɔrɔmɛ 4 bɛɛ de fara sɔngɔ kan mais comme a t'a fɛ ka dɔrɔmɛ 4 bɛɛ fara sɔngɔ kan pour que mɔgɔw kana degun alors a bɛ dɔrɔmɛ fara sɔngɔ kan a bɛ dɔrɔmɛ 3 in a b'o ta en charge i n'a fɔ subvention de don a bɛ dɔ bɔ a ka taxe la et station ninnu na ni an ye prix minnu fɔ n'an ye taji sɔngɔ min di parce que commission dɔ de b'an bolo o commission in na anw b'a la administration b'a la consommateurs olu fana ka association b'a la ani minnu yɛrɛ bɛ na ni produit taji ye n'o ye opérateur an b'a fɔ ma opérateur pétrolier olu fana bɛ an ka o réunion in na an bɛ jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ de transparence nanbara t'a la principe dɔ de bɛ yen an b'o de respecter ni an ye taji sɔngɔ min fɔ i n'a fɔ bi sisan nɔ super carburant bɛ tɛmɛ ani 40 ani dɔrɔmɛ 4 ye a bɛ fɔ a ka fɛɛrɛw de la maintenant mɔgɔ min station tigi a bɛ se ka
ka fɛrɛw la a tɛ se ka mun kɛ a tɛ se ka fɛn de fara o 140 ani dɔrɔmɛ 4 na n'a y'o kɛ amande bɛ bin a kan mais n'a ka d'a ye ale de ta y'a ta ye ale de b'a dɔn a bɛ bénéfice mun sɔrɔ a kan n'a b'a fɛ ka dɔ bɔ o la ou bien ni a nana nin ta cogo sugu la parce que a ka camion b'a bolo a ka citerne b'a bolo a yɛrɛ de b'u a ka produit kɛ citerne kɔnɔ ale de t'a ka citerne a bɛ nana ye a bɛ se ka a décider a b'a fɛrɛ prix la an ye taji sɔngɔ min fɔ a bɛ se k'a fɛrɛ o jukɔrɔ o tɛ baasi ye o de b'a to n'i taara station dɔw la i bɛ taa sɔrɔ tajiw sɔngɔw tɛ kelen ye mais prix dɔ kɔni bɛ mɔgɔ si tɛ se ka tɛmɛ o kan bi bi in na n'o ye 140 ani dɔrɔmɛ 4 ye o ye super carburant ye mɔgɔ si tɛ se ka tɛmɛ o kan gasoil bɛ 120 ani 20 ni tama. Nin tun ye Modibo Jali ye Office National des Produits Pétroliers ONAP bakuruba fɔla o ɲɛminɛ don a tun bɛ ka ɲɛfɔli k'an ye fɛɛrɛ min sigira sen kan yaasa dɔ ma fara taji sɔngɔ kɛ jɔafiyɛbaw kɔnɔna na o farankan gouvernement bɛ se k'i don o kɔrɔ cogo min na yaasa taji sanbaw kana bɔ o donni kalama a tun bɛ ka ɲɛfɔli k'an ye o la. Jɛrɛjɛkulukulu minnu bɛ yen n'u ka club de soutien n'u ko bɛ Ibrahim Boubacar Keita dɛmɛ a ka masaya tako filanan in na u ye wulikajɔ kɛ ka laseli kɛ ka ɲɛsin dɔnnibagaw ɲininaw ma laseli tun tɛ dɔwɛrɛ u ye taama min kɛ jamana kɔnɔna na ka taa maaw la faamuya ka maaw la dɔnniya u ka hakilinaw la u y'o dangɛnɛmaya Isa Tarawele ale ka fɔ la n'ale ye jɛrɛjɛkulu ninnu ka kuma lasela ye a ko dɔwɛrɛ tɛ olu ye wulikajɔ de kɛ k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita a bɛ se ka faamu cogo min na maaw fɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaa de don min ni sariya de y'a sigi a sigira ni jamanadenw ka kalata o jaabi de ye a kan ka bonya ka da o kan k'a ka fanga kɔrɔ don ka da o kan o kosɔn olu bɛ ka wulikajɔ kɛ yaasa a bɛ baara minnu kɛ kɔrɔdonni bɛ se ka kɛ olu la cogo min na yeli bɛ se ka kɛ a ka baarabolo kɔnɔna na cogo min na a ka ja hali n'o y'a sɔrɔ cakɛyɔrɔw bɛ yen o ladɔnniyali olu kama a ko olu ka dɛmɛdenɲɔgɔnya ka ɲɛsin olu ma u bɛ se ka kɛ fura ye u ka se ka jɛ cogo min na Ibrahim Boubacar Keita k'a dɛmɛ a ka san 5 a bɛ se ka kuncɛ hɛrɛ la cogo min na baaraba minnu bɛ kɛ olu ka ye jamanadenw fɛ. Association des étudiants et diplômés du département des sciences du langage, faculté des lettres, langues et sciences du langage au Konana FLSL, Université des langues et sciences humaines de Bamako au Konana ULSHB, Sibirudunya Temeli, Uyesika Baroke, Université de Kabala au Konana. La inin tunde doreye, quand on jamana Konana, olu dondala, au sira be se ka tamani fɛrɛ jumɛn de ɲinini o siratigɛ fɛ ani maa minnu bɛ kanw kalan anw ka jamana kɔnɔna na olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye kanw sankɔrɔtali la a kɛra nanzarakan ye wo a kɛra an yɛrɛ ka nagakɔrɔkanw ye wo u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye o la a tun bɛ tali kɛ o lahalaya kan wa gɛlɛya minnu b'u kan maa minnu bɛ bɔ kan kalanyɔrɔw la o gɛlɛyaw olu bɛ se ka lakodɔn cogo min na association o président ka fɔ la a ko maa minnu bɛ kan kalan kɛ ɲɔgɔndanw n'olu waatiw sera n'o ye kɔnkuru ye collectivité o kɔnɔna na yaasa maaw ka taa kan kalan kɛ kalandenw kun a ko fɛn min ka dɔn ka fɔ a man kan bɛɛ lajɛlen ka sin ka ta ka fili o kɔnɔna na o ɲɔgɔndan kɔnɔna na a kan ka kɛ maa minnu ye kan kalan kɛ olu de ka ɲɔgɔndan kɛ yaasa olu bɛ se ka sugandi cogo min na ka taa kalan kɛ kan kalannaw olu kun Dr Ibrahima Sise ale ka fɔ la a ko kan kalanni a tɛ maa balo f'i ka baarabolo de sɔrɔ kan kalanni kɔfɛ o kɔsɔn maa minnu bɛ kan kalan f'u ka baara de kɛ wa u tɛ se ka baara kɛ ni u bolo ma don baarabolo olu kɔnɔna na a ko tiɲɛ don nanzarakan kan ka kɔrɔ don nka fɛn min ka don ka fanga nagakɔrɔkan olu fana man ka to kɔ dɛ u kan ka ɲɔgɔn dafa wa professeur Amadou Maïga ale ka fɔ la ale ko nanzarakan tiɲɛ na a kan ka kalan maaw kun nka n'a y'i sɛmɛ an ka kanw na a dɔ la a faamuyali o bɛ teliya. Kuluba min bɛ n'u k'a ma initiative contre la faim et pour l'éducation n'o ye ka kɛlɛbolo ta ka ɲɛsin kungojugu ani fɛn min ka dɔn ka fɔ ladamu sabatili ma ni o bɛ den tanu o bɛ olu kofɔ baaraɲɔgɔnya u ni centre de conseil et d'appui pour les jeunes en matière de droits de l'homme n'o ye funangɛnninw ka dɛmɛniɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin olu ma hadamadenya hakɛw olu faamuyali o siratigɛ fɛ bakuruba fɔla CODAP u ye taama kɛ sibiridonya tɛmɛlen ka taa Karan laɲini tun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ka dɔn ka fɔ IFE Mali a ye baara minnu kɛ ɲɛdama bɛ se ka taa kɛ olu la cogo min na u ka baarabolo kɔnɔna na n'u ko ma ko projet sini n'o ye dɛmɛ ye nanzarakan na wa o baarabolo in o de ye fɛn min ka dɔn ka fɔ maa 25 n'o ye bogotigininw ye ani cɛmisɛnninw dɛmɛniɲɔgɔnya ka taga ɲɛsin olu ma ni se tɛ olu ye yaasa u kana kalan bila cogo min na ka taa sanu bɔ dingɛw olu kɔnɔna na Adama Kuyate ale ye IFE Mali o ɲɛmaa ye ale ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye taama in ka taa ɲɛdama kɛ u ka baara waleyalenw na o de b'a to danaya ka sinsin u kan hali bi CODAP o ɲɛmaa n'o ye Urbain Yamego ye ale ko
cɛ n'a fɔ maaw ka kalan ni maaw kalanna a b'a to ka wuli ka jɔ kɛ yaasa baarabolo minnu kan ka kɛ kɛnɛ kan a bɛ se ka kɛ ka ɲa cogo min na. Directeur école so tɔgɔ la n'o ye Segi Kamara ye ale ko ife Mali a bɛ ka baara min kɛ nin ye u kan ka dɛmɛ u y'olu ka den ta n'u dɛmɛ wa olu fana bɛ dugawu kɛ u ka maa sɔrɔ mun b'u dɛmɛ yaasa u ka baarabolo tɔ a bɛ se ka kuncɛ cogo min na. Hakili la jiginna k'a yira u la k'a fɔ association initiative contre la faim pour l'éducation des enfants n'o ye kulu ye mun ɲɛsin bɛ kɔngɔ kɛlɛli ani den tanu ka ladamu sabatili ma. ife Mali bakuruba fɔ la faraɲɔgɔnkan tɔn don min n'ale tɛ tɔnɔ ɲini a ka baaraw kɔnɔna na. Malitel ale y'a ka 4G a y'o dangɛnɛmaya a weleweleda a kɛra sɔgɔmada in na dunanjigiso la hôtel de l'amitié a kɛnɛ kan ministre tun bɛ yen mun ɲɛsin bɛ bɔlɔlɔ kibaruyaw ma ani kunnafoni di o lahalayaw. Malitel directeur o fana tun bɛ kɛnɛ kan ani maa ɲɛyɛlɛkɛ caman. Malitel ni ka nin 4G in ale ye bɔlɔlɔ tɛmɛsira teliya sira de ye yaasa kunnafoniw sɔrɔli hokumu kɔnɔna na. A ko nin ye kɛnɛ kura dayɛlɛlen ye fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ yaasa mɔgɔw bɛ se ka damu sɔrɔ u ka ɲininiw n'u ka filɛliw la cogo min na cakɛbara bɔlɔlɔ o tɛmɛsiraw olu fɛ nin ye Malitel a directeur général ka kuma ye. Kunnafoni kuncɛla maa 7 bɔɲango olu gɔnɛna u ni na maa 5 olu joginna a kɛra kunungo mugu poron senfɛ o tun bɛ bolimafɛn dɔ de kɔnɔ a kɛra duwafiyɛ dɔ de la Mogadiscio ale kɔnɔna na duwafiyɛ min jama ka ca kosɛbɛ ni kunnafoni dira u ka kunnafoni di siraw fɛ kɛra sababu ye a ye maa caman bɔnɛ u ni na maa caman fana joginna. Nin bɛ dan sigi bi laseli la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ k'a lase balimakɛ Seyidu Sila Maraka Fama fɛ Ibrahim Lam Fimani kale to suya kɔlɛ la ni Ala m'an ka jɔnya jɔna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati kelen radioso kelen ka kunnafoni kuraw k'olu dangɛnɛmaya aw ka wasa sɔrɔli kama. N'a b'a fɛ ka segin Maraka Fama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ ale ye cakɛbara bɔlɔlɔ kunnafoni di sira ye www.malizoom.net Maraka Fama ka kunnafoniw laselibaw a n'a ka jataraw an na u bɛɛ lajɛlen ye. Aw ni ce aw ka kanuɲɔgɔnya kurayali la ka ɲɛsin an filɛli ani an lamɛnli ma aw ni ce aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma. Maraka Fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.